سبقنا ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا صراط المستقيم لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر أمدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق قدر الدار العظيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله
صلى الله عليه وعلى آله صلاة كرمانية اللهم صل وسلم على عين المشربانية ويقول ذلك كإيماني وقل ولم نجعل في سر الأقرباني الخير سر الأربع مدى الرواني ونور كلام الاسم والذي كان من المكان اللهم صل وسلم على عين اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين المكربانية ويقول ذلك كإيماني ونور ونزل في سر الأكرماني البرك استعين سنة ما يتمنى الرواني ونور كلام الذي ملأ في كرم المكاني اللهم صل وسلم على عيننا المجبر والزرزرين عيننا المسرك من رسكان اللهم صل وسلم على ثلاثة ينزل سبي فرق الرسال صلى الله عليه وعلى آله صلاة اللهم صل وسلم على عين المكربانية ويقول ذلك كإيماني ونور ونزل في سر الأكرماني البرك سيف الجنة ما يكن الرواني وسلم على عينك كمجد عين المرد سكن الرشاد اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين المكربانية ويقول ذلك كإيماني ونور ونجعل في سر الأكرماني البرك سيف الجنة ما يتمنى الرواني ونور كلام الذي ملأ به كرم المكان اللهم صل وسلم على عيننا كنزنا اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين المكربانية ويقول ذلك كإيماني ونور ونزل في سر الأكرماني البرك استعين سنة ما يتمنى الرواني ونور كلام الذي ملأ به كرم المكان اللهم صل وسلم على عيننا اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عيننا المكربانية ويقول ذلك كإيماني ونور ونزل في سر الأكرماني البرك سيف الجنة ما يتمنى الرواني ونور كلام الذي ملأ به كرم المكان اللهم صل وسلم على عين عين البر والسريع والمسكن اللهم صل وسلم على طلعة الأمر ينزل سبي فرد المدينة والرسام صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقول لنا ليلة إيماني ونور ولم تغل نذرة في سبيل الأكرماني البرك الأستاذ سلطان ما يزول الرواني ونور كلام الذي ملأ به كرم المكان اللهم صل وسلم على عينك عين المبلغ سيديا الأسلام اللهم صل وسلم على طلعة الأولى ينزل سمي فرج من الإيران الرسام صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم لك وسلم على نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم
عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير البرية اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير البرية اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير البرية سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين أعوذ بالله الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن الحمد لله السلام عليكم وبركاته. Sugaru sunyana redumina biye jumai ni yala je ni bi borala hakila juma kudile no sala sugaru aflana obesuna tenya yari sugaru chen ko Allah sona bari sungalo ay kile tan ani shirki swa ni kan kono do abu modi na kile mwa kera bi simen kile yari bi kunna je bi sonala ga dora ki sonala ni ami doke kayene Allah subhanahu wa ta'ala fa ala min nyambo sangrela kasini nama Amadou ala yufe akambo mina na kasi samerema ala sona bari aramade sayami kera kabo salu na kasi mina ma ni ya shuli kajo yoro wera ko tere bama ko quartier dowla ajama bulu kachani azavia kuna jama ini abede sa tetara bo salu na kasi mina ma abike domina bana puta dowla abike domina do takira domina ubura solo mina asoro masika ham yerela
nga sani sumalu tɛmɛnen sani dɔɔni bɛɛ lajɛlen sara kelen kelen dɔw sara hôpital la dɔw sara accident na so binna dɔw ka wali dɔw binna kɔlɔn kɔnɔ dɔ ta kɛra ale yɛrɛ dara o ma wuli bilen sunana o y'a bolo ka dɛsɛ dɔw ta kɛra u taara fayiri siri alimami kɔfɛ u nana dɔrɔn ko fari man di la u bɛɛ tora a la donc an bɛ ala de deli masa min bɛ se nin bɛɛ la o de ye ala jumɛn ye jala jalahu ale de bɛ se nin bɛɛ lajɛlen kunbɛ ko la ni ala ye latigɛ boli i kan min ye latigɛ jugu ye ala kuli hali ala tɛ juguman kɛ n'a ye latigɛ boli i kan i bɛ laɲini ɲuman kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn ala b'a wuli ka bɔ yen bi ye don ye don min ni an balakaw ka don b'a la furuko ka gɛlɛn fɛn bɛɛ furu o ka gɛlɛn an bɛ dugukolo yɔrɔ min na maa o maa bɛ yen muso o muso bɛ yen ko furu ka gɛlɛn a ma i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaba don a n'a mansaw bɛɛ lajɛlen ka so ne ye a ɲini ala fɛ ala ye kabilali dɔ kɛ ne ye ne maa min mago b'a la den ka furu n bɛna dɔ d'o ma ala kama i den bɛ furu ni ala sɔnna ala ye a wajibiyara n kan ni fɛn diri ma ala fɛ i dannen i ka dilan ni birisili cɛ n'a diri ma kaban n'a ye min fɔ i b'o de kɛ ani ni musow kɛ furu la k'a sababu kɛ nin ye ne b'o bara de sɔrɔ donc ni furuko hami muso o muso sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ tigi bɛ kɛnɛ in kɛ yan bi i b'a fɔ ala ni ce bari i bɛna sɔrɔ i bɛna sɔrɔ ala sɔrɔ juma o juma an b'o di juma o juma an b'a di fu ala kama ala kama baraji min bɛ sɔrɔ o de ka bon a sɔrɔ ye diɲɛ sunkalo bɛ taa u bɛ lafiya kɔnɔ maakɔrɔba musokɔrɔba 6 i bɛ cɛkɔrɔba 6 cɛkɔrɔba 4 ta o tɛ taa ni y'olu sɛbɛn an bɛna bɔ a kɔ juma o juma ni ala sɔnna ni min ye sɔrɔ dun juma wɛrɛ o tigi ka n'i tɔgɔ don a la f'a ka dafa n'a dafara sunkalo kɔnɔ an bɛ segin a kan ka taa juma o juma dɔnna fɛn dɔ sɔrɔ ka se ka t'i ka sun kɛ maa si kana dɛsɛ a ka sun na k'a sɔrɔ an balolen bɛ fɔ ni dɛsɛlen fɔ n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛw dɛsɛra k'a to sɔrɔ a b'o a b'a daminɛ a bɛ mɔgɔw lajɛ maa o maa k'i bɛ se dɔ k'i yɛrɛ ye ka dɔ ɲini e yɛrɛ ye k'e ka tɛmɛ min ɲini bɛ daminɛ i b'i yɛrɛ kɛ kɔmaa ye ka n'i bila ɲɛfɛ ɲɔgɔnnaw filɛ sisan a tɛ se ka taa foro la a tɛ se ka ci kɛ fɔ ni dɔ ko a sigilen ma ko o musokɔrɔbaw fana bɛ yen a b'a janto olu la ɲini kɛ yɔrɔ la ni ɲini bɛ kɛ a bɛ kɛ ten maakɔrɔba ye maa dama dama de ye maakɔrɔba minnu d'a ma ni sɔnni daminɛna maakɔrɔba a bɛ mɔgɔw lajɛ si jɛcogo o ye maakɔrɔba ye farikolo sɛgɛcogo bana la hali ni sifin ma la o ye maakɔrɔba ye ani dɔnnibaa n'o ye alimami ye o ye maakɔrɔba ye maakɔrɔba bɛ tali saba ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ misi t'a la sifin tɛ bana t'a la nka ala b'a dahinɛ bɛ gɛlɛya kala kala o bɛɛ bɛ mɔgɔw la o bɛɛ mɔgɔw la nka halala ɲini n'a da don o bolo o bɛ se k'a kɛ bari cɛ dɔ na ala kira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka delili kɛ ka yaala kira ko cɛ o dɔ b'i la a ko foyi ko naya ko foyi t'i la a ko foyi t'i la a ko muso de bɛ n bolo denbaya bɛ n bolo kira gɛlɛya de bɛ ne kan n ye n bolo don ko o ko la a tɛ ka ɲɛ yarɔ gɛlɛya in ma fɔlɔ sisan na kira ko foyi t'i bolo ye min bɛ se feere wa
ko kirandere sugono fende privilege ko to takana ti tewa ko itado ko to takana nde ba ira sisa ko halala ma halala ko de kafsa ni geleya ni ka ni fami bolo ko do dala ke yere na fa ko de kafsa kana to kan de bu fio ka so fe do mara de ni bolo ki ma se ko glan kalo kana ni yo ke ni ala mando se ga saka to yo awo do ye ya si ko ana mala ho aklada kalla la yubazana fil butumat may mere few garanti ni baba ko rashiwa nabi bulu nati bade no bulu je yemi mara ta ko dama e ata dro ala ya no bla e to di aben jobole donc aba jandu na ko che tara prefini takana ira e prefini ko ka misri kono jomme prefini sa donna na ko misali la ne ba sa kemenani kira yi yala ma tuni jomme prefini sa doko keme duru ayi yala ma jomme prefini sa she saba doko keme wora ko keme wora tigi nana donc ba ira ka fo sani fere la ni joma be al ko te bashi par islam ya ere kira na de silamɛya ye kirala dege de ye kɛra yɔrɔ min na a ye a feere a ko cɛ ma ko taa jeni san cɛ taara jeni san ka na a nana ni jeni ye tuma min na a ko taa dɔgɔ tigɛ ka na o tuma na jeni nana a ko cɛ ma ko taa dɔgɔ tigɛ ka na cɛ taara dɔgɔ tigɛ ka na tiba wulila k'i dɔn a ko jɔn bi dɔgɔ san dɔ ko ne b'a san 300 a ko jɔn wɛrɛ bi dɔgɔ san dɔ ko 400 a ko jɔn bi dɔgɔ san dɔ nana fɔ 600 a ko e ka na ni ta ye o tuma dɔgɔ in a feerela 600 o kɛlen dɔrɔn a ko cɛ ma a ko nin min k'a dumuni kɛ i k'a tɔ bila i ɲɛ o dugujɛ mɔgɔ sama nana ko kira i ka cɛ minɛ ba fa kana lɔgɔ de mana nana gɛlɛya misiri yɛrɛ kɔnɔ sa mɔgɔw bɛ na kira i ka cɛ ka lɔgɔ ka fa kana lɔgɔ a tɔgɔ yɛlɛmana misiri kɔnɔ k'a kɛ ko kira ka cɛ ma ye donc ko in bɛ nin cogo in na a sira dɔn a y'a janto a la juma o juma ni ala ye seli min k'an ye an na hinɛ an sigiyɔrɔma dɔw la an na hinɛ olu la komi ni ala hinɛ n'an na cogo min dɔn ko in bɛ taa nin cogo la an ka hinɛ in cogoya ye min ye silamɛw maa tɛ ne bolo diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ maa min bɛ yen n'a bɛ ne dɛmɛ ko min maa dɛmɛ o tɛ ne bolo maa tɛ ne bolo diɲɛ dugukolo sanfɛ maa tɛ bolo k'a fɔ maa min b'a fɔ Cheiko Amadou fɔ 40,000 la wali 20,000 minɛ i ka maa dɛmɛ o tɛ ne bolo o tɛ n bolo a tɛ n bolo faama la a tɛ n bolo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mais ne b'a dɔn gɛrɛsɛgɛ n'a hakɛya min don ne da dun ne ta dun da n'o ye denbaya ye ne fana bɛ hinɛ denbaya wɛrɛw la ni ala ye sɔrɔ ne bɛ ɲini ala fɛ o tuma na an b'o de sira kan ne Sidibe tɔn tɛ n bolo fana k'a fɔ tɔn de bɛ yen n'a bɛ fɛn dɔ financer la o tɛ yen n t'o fana ɲini k'a fɔ n bɛ tɔn de sigi musow a y'a bolo fara ɲɔgɔn kan 20,000 kɛmɛ a y'o di Cheiko ma n t'o fɛ ne t'o fɛ. bari wala tusaluna yawma izin an-na'im mɔgɔ i bɛ taa ɲininka i ka fɛn dunnen bɛɛ la lahara i ye fɛn min dun i ka dumuni i y'a sɔrɔ de i ka so i y'a ɲɔgɔn i ka dulokiba ninnu i t'u sɔrɔ k'u dun cogo di ala bɛna taa ɲininka a bɛɛ n'o kɔni ye tiɲɛ ye an ka kan k'an dumuni cogo dɔn an kan k'an farati ala ka hɛrɛ kɛ ne nɔ alisilamɛw sunkalo bɔtɔ don a kana fɛri faga a kana fɛri faga sunkalo bɔtɔ don a y'a fari kalaya ne kɔni sigira kan ne b'a dɔn ni ala ɲɛ b'an na an b'a dɔn a ɲɛ b'an na ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ale yɛrɛ b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan an yɛrɛw la n'o tɛ ala tɛ juguman kɛ ni ala ye se di ne ma n bɛ k'a ɲini ala fɛ maa kelen tɛ sɔrɔ yan ko fantanya b'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ hali Cheiko Amadou yebaga lahara ala na ɲininkali kɛ k'a fɔ i ma deli k'a ye wa
Miko nyine ala niye ne so niye zo ni mi ka jonso ala me ka minti ibi ka minti ya ni mi ka jonso ala amina Allahu akbar ala be la yoro ala be du fa do mana alislam o sumaro botodo aya jando adewna aka jando adawla jugu hage min ma ko sumbu woro ka faray kan la mo le nga yitu na kan na fulo jugu ya aya jando la sumaro botoy wati pe ala ya ni na mfa nga jando ayera me jando no re ko dai ni ko ni sumaro botoy sumaro akana be mo ko fo wati ma sumaro akana ke mo ni nyon chechi wati itabulo sungalo akana ke iche to che wati kenema sungalo akana be iglonge mamo ni sungalo dona ala bi shitana ne ta afrike bin nege dolo ko babi woro frangala na yo ke wasri ka da halite shitana nyede le ala ni dolo ko bulu o kasiri kwa kana le ka jonfi Nam la shitana bi ko me ka jolo ko la katamu mami no fe we mami mita lo kasiri dalila o ka jugu sare kwadu wara sile bula itara kati bulo ke ko mun mele o kuna o te wara do repe da o yere do re aya jando la akara de un pari ko sungalo botoni ka fini do la ko ka siri ke mine nu ndaw ko boni debaderu ni fo nya ka do ke ay jabu dula sutra be ne ala ma jenai akana dimso bla ka bona kenema ni ya bote do ifrende ga mu abeni do tasma ko aboto do abi do tasma ko abina boka tele sundo ni ko abina tele ala fatola ni ko ala dunya fo ma bi cheni ke nyela makana ole kama ala ba fo wala basu re kita bitigi la gidar tiba fo wala basu wa sukriyatu wa zanna wa tarajuzu bi qalbiha wa nazar ila janabiyat wa yakhramu alayhi ama ko nyede abe fleli ke kusebe ba bi cheni ke wa dafana pete damu nyini ni madai abi cheni ke damu nyini fleli ke ni awa damu nyede la abi cheni ke mana ni mela jelebe al-islamiyya la ni mami sirat tangani mami be efle durumu baka ga eminye fili la ngolo do kabo e fana ka durumu ka jumere bay ni ya so ko iyake alaka fole tugula wa kharna fi buyutikunna fala tabarajina tabarja al-jahiliya wa qul so ay sabati shukur au kana boko mi feno balu ala ni le fole ay tuwa ka ala pa na ka kira aka yere ku samiya na yo ka bo baraji ne so o kuma na ni musubi ko kenema fa ka so re ye tugoro je tise ki don ki ye tugo mi ki don ka bi nye boyla ikanga ka bo tugo de ni musomi mago ba da yoro la mo ko to ira ila de e boto che ka du kono wali boto i fa ka du kono to walenda ikila je ikale ki yer la je ni ya soro ko sigi yoro mi be disa jugoro ni kuzigi glale lulu ni disaya la ka do ni ka kuzigi zama do wo yikene ka kaburu kono na takuru no dado sisa aba kisho yoma ibe dugale de ta ka la jeni e kuzigi yoro mina ibe disake ko chori ka chori tew ni ya la jeni e kankan ya yoro mina kan ibi disake ko datu ko ma o kana ye nga do bi disade do ka klo keta ala kalila silame muso ka masiri bangili ala ko fume ta to aya janduna
Silame muso a kulo fila sɔgɔlen ka masiri bange Ala b'a fɔ de a ko filɛ ta to filɛ Ala ko silame muso fɛn dama minnu bɛ silamɛya tiɲɛ muso bolo olu de bɛ ka fɔ a b'a cɛ bolo cogo min I bɛ n'o fana minɛ wala sunkalo natɔ nin bɛɛ ye baara de kana disa don ka kulola buguluw bila kɛnɛ kɔrɔ walima sumɛnti olu bila kɛnɛ kan ka n'o kɛ Ala ye min fɔ k'i k'a da o de kama Ala ko ya ayyuhan nabi ya ne ka nabi ma kulli afu ye nuna min jalbibihinna muso a ko kira a fi muso ya ni denw ani muminiw muso n'u denw k'u ka disa don k'a tɔ t'u ɲɛda ye a kana to yɔrɔ wɛrɛ ka bɔ kɛnɛ kan dɛ o de ka ɲi aw ma ni jahiliw ye aw ye u bi malo an ma wa u b'a bonya ni de ka di muso la n'i ye muso bonyalen ye dɔrɔn a bɛ sutura ɲuman na n'i ye muso bonyalen ye dɔrɔn f'i ka ye I marimatulama ɲuman baara banna nka disa dɔw bɛ yen disa min bi ja muso galaka darɔ kewu o tɛ disa ye dɛ o ye nfali a dɔw wɛrɛ bɛ yen o cɛmancɛ ka misɛn ka mana k'o la o ye kola ye a y'a janto nin na bon I b'i ka jɛrɛbɔ kɛ na I farigan saya farigan bɛ nin minɛ o y'a sɔrɔ u y'i bila nin na de u m'a fɔ k'a bɔ I bolo fiyewu u y'i nɛgɛ k'i bila I la e dara bon kɔnɔ u yɛrɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn ɲininka u bɛ to ka ɲɔgɔn ɲininka a mɛnɛ ta koyi ale fari man da la koyi ale ka bana ko in kɛra baara ye koyi Ala k'a nɔgɔya o y'a bannen ye foyi tɛ bilen dɛ nsa wagati bɛ nin de fɔ koyi n'ale ye saya bila ka na kuma min ale ka jɔ a ma ko yala se wɛrɛ bɛ aw ye dɔrɔn k'a sigi k'a filɛ ko wa se wɛrɛ b'a ye wa a bɛ nɔnɔ kɛ sɛri la ka sukaro k'a la ka galama fa k'a kɛ su da kɔnɔ a b'a fɔ a ka ɲi ten a ye n to ten a ka ɲi ten a b'a fɔ dɔɔnin min su in b'i sama de bari a sara kabaw a b'a fɔ karisa a ka ɲi dɔ b'a fɔ karisa ne de don a yɛrɛ kɔrɔmuso dɔ bɛ na nin fɔ wali a dɔgɔnin ne de don a kun bɛ min bonya maa bɛɛ a bɛ se k'i ɲɛ dayɛlɛ k'o filɛ siɲɛ kelen ta e de don a kɔ wa a ka ɲi karisa n y'a fara sa a y'a to ten ne fara a b'a da k'a kɔ don sɛri ni nɔnɔ ni sukaro ma wa nin y'a bɛɛ de ni maaw y'i nɛgɛ sisan ka bɔ nin nɔfɛ a cɛden kɔfɛ foyi se foyi t'u ye bon ni Ala ye fɛn minnu fɔ k'i k'olu kɛ o taama sew la n'o tɛ sanw ni a b'i ci kulla yawmin huwa afisani don o don Ala bɛ ko dɔ la don o don Ala bɛ ko kura la don o don a bɛ ko kura la kana jigiya k'a ma s'i ma dɛ don o don Ala se n'i ɲɔgɔnna dɔ ma o de kama suratul an-najm a b'o de kɔnɔ ko ne Ala ni dɔw la kɛsi o bɛ kɛsi la yɔrɔ min ni dɔw bila u bɛ yɛlɛ fana la I bɛ kare kɔnɔna minɛ barangali baw bolo yɛrɛ a bɛ ka taa dɔ ka du cilen dutigi muso wali dutigi cɛ o de filɛ nin ye u bɛ ka taa u bɛ taa se basi dɔ sirilen ma olu bɛ ka jɛnɛ dɔ f'u b'u pan k'u to o yɛrɛ dan ye sa dɛ Ala ka baara ye ninnu de ye tuma na Ala ko ne muso min bɔra a cɛ ka so silamɛya waati bɛɛ la surutu sunkalo ye a kɛlen k'i pari fini la ka parfum fiyɛ a tɛmɛnen f'a b'a nu ja kasa nɔfɛ Ala ko furu ne t'a dɔn a y'a kɔlɔsi I suntɔ kɛlen k'i pari k'o parfum sugu fiyɛ I kan I bɛ sun na I ko I ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ Ala bɔra I kɔ a y'a kɔlɔsi o la a y'a kɔlɔsi o Ala k'o la
Sungalo silamɛya waati bɛɛ la surtout sungalo muso kɛlen k'i pan k'i jɔ i ka du kɔnɔ caki k'a fɔ cɛ ma hali an ka sanu sun a sunɔfana ne de y'a ɲini ne ti dɔ kɛ dɔ ye ɲina k'a sɔrɔ a seni b'i bolo ye ala k'o la a ko o bɛ sun tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa a bɛ ta kɛmɛ de ɲini le ta kɛmɛ de kɛ k'a ka sun tigɛ sa nin bɛɛ la sunkalo in na luwanze du dɔw la kuran minɛlen muso dɔ bɛ bɔ so kɔnɔ dutigi muso dɔ sa walima se bɛ min ye n'ale cɛ sera ka bɔndɛri ta tɔw bɛ ka k'a sɔrɔ o dahirimɛ yɔrɔ kabi fajiri n'a wulila a ti sɔli ka wuli min kɛ a bɛ wuli k'o de kɛ mana tila ka suguri ko ni fɛnw na a bɛ bɔndɛri kɛ pa a don k'a da dibi la ye mɔgɔ tɔw bɛ to bi ala k'o k'i ka wuli da yiri kan ngo silamɛya ka nɔgɔn mais silamɛya baaraw filɛ kɛ du kelen kɔnɔ luwanze du kɔnɔ mɔni kurulen o mɔni baden bi ta k'o yira du kɔnɔ mɔɔw bɛɛ la luwanze minnu bɛ yen foyi t'u bolo olu de bɛ sɛri balabala k'o min sogo bi yira fan ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko i ka sogo na yira n kasa n'a donni sigi ɲɔgɔn nun na ala y'a kɛ haramu i kɔnɔ f'a ka dɔ dun a la ayi a ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔkɛ n ko a ma nɔgɔ ala kira ka sahibaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigida la cɛ dɔ taara ka taa saga kunkolo san a y'a da muso ma muso y'a dilan k'a mɔ tulu b'a la kɛn b'a la ka na sogo in sigi a cɛ kɔrɔ cɛ ye sogo in filɛ a ko nin dilara n'an fila ye nin an tɛ nin hɛrɛ sɔrɔ bilen a ko ka fɔ an ka alimamiba bɛ yan bɛ nin ye ni ye nin don baraji ma boli ye muso ko ta ko an k'a di ka taa don u y'a da dɔ ko ka taa di alimami nana a ka denbaya ko a ko samanan bɛ di ma ala kama a sogo in dun bɛ k'a ɲaguli alimami y'a filɛ a ko n'i ye nin bila ka taa di n terikɛ in ma dun n'o n'a ka denbaya ye nin dun an t'o baraji sɔrɔ muso ko an k'a kɛ ten u y'a bila ka taa ye o fana taara dayɛlɛ k'a filɛ sogo mɔko ɲuman a ko walahi ni mɔna nin ka ɲi ne ma n'i ye n bila ka taa di karisaw ma hali to t'olu bolo k'a dun n'olu y'o dun muso ko an k'a bila ka taa ye a taara olu ka so o fana y'a lajɛ a ko i b'a dɔn sogo in bɔra du fɔlɔ minnu a ko cɛkɔrɔba in yɛrɛ sabali mɛ cogo min n'i ye sogo in bila ka taa o k'o dun a ko an b'o baraji sɔrɔ an ka si kɔnɔ u y'a bila ka taa saga kunkolo in munumunu na ka na da n'a ka denbaya sigilen ma o mana daminɛ k'aw bara bi ala ko a ta don a tɛ tɛmɛ ka bɔ yen dɛ a y'a dun a ta don baraji bɛɛ bɛ sɔrɔ maa kana foyi kanu ni kɔnɔbara ye kana foyi nege ni kɔnɔ ye wallahi kana foyi nege ni kɔnɔ ye a nege ni maa wɛrɛ de fɛn dama dama bɛ yen olu dahirimɛ tɛ sɔrɔ dɛ kɔnɔ dara k'a kɛ i b'a fɔ kaburu kɔrɔ a tɛ fa san o san sɛmɛnɛ o b'a sɔrɔ yen nka i tɛ baji jɔ de y'a yɔrɔ la dɛ a dun b'i dɛ san kɛmɛ i bɛ kaburu dɔw datigɛ i bɛ taa sɔrɔ fure dan bɛ ye dɛ nka san nana i bɛ taa falen ɲɔgɔn kɔnɔbara dilanna ka kɛ ale ti fa kɔnɔbara fa yɔrɔ ye fɛn min ye o de ye hakili ɲuman ye ni hakili ɲuman bɛ kɔnɔbara min nana o bɛ kɔnɔbara kɔrɔsiyɛn o de b'a yira ka fara o tuma o kɔfɛ ani fabali filanan sabanan ye jumɛn ye bakuru lɔgɔ i bɛ lɔgɔ to sisan a ka bon zanvier ye sanni san wɛrɛ sunkalo cɛ e ka n'a tɔ filɛ bani wa bɛɛ jeni de ye buguri hali a ti tɛmɛ bɔrɔ kelen k'a buguri
o kono bara yo ni do kono bara re tabi ke o bo to al-islam o fengo fenni ala ya kanuni ni ya so akanuni ala ka jo ambala ka kuna dali obi maka islam ya do ko tasuma ali ko kuna dali bo nyaro ala ile femi ya ala nyeba na sanzi ile flemi ya nyebe be kono la ikele kula dro anyebo la femi ya kono gangwe ala kora e ba do ala bi fensebe ere mami moida o ka dugude ala bi fensebe jona imami moida ko abi fensebe imata yoro mi abi fensebe ere kunde minge yoro la nga kono na ya mi parce que ala ere ko ako ale ala ako ibado ale ala ale ere ka bara ye minye abi femi fle mama o ibolo ka bara kele ani dusukun ka ko mi le kale ala ere bi bara kele ibe ma do singile ya bolo te foi la nga bi ka min miri jena tigela iba so mandi ala yi mana aba jando ni yorowla mbala ko nay hero hereke aw chewye akana fo dala na ba fo aya fo musore ka dusu dola aya fo ay ka dusu dola o ka ka nyono ke ba ay me mando fini do be muso do bulo na le wulila kana ka valisi bugu sali damine adeno bi mi ma se no bi tama ka ni ndo ko ma bi tani parce que dei ma do amade ni ka ni fini ndo fo ka si du ko no ai dei re bi na po ma ne bi tife bas ale bi na do ka bode o do dei re be gal ma ira la dei me so na te ko ma bi tani ne bi tife parce que mama de ni ka fini ndo ka si ba je ko tiens aba jando la fini nyuma do rote kene mo lay ne baw ay fini nyuma do rote kene mo lay I pari tew fibi mo ma so no kala bi flere bi furu ke do flere ibi pari fibi no ri so no samara koro tay ku goshi ku udo ku juru siri yaro folo boli mi ke chauffeur boli ba me o o ma ba ni femere bo ba ma jo mi ga dala o nyana ki na me junta yaro shu bele me ke junta yaro o ma ko ya do ni ya ye ko furche tisi dugo na tisi mo de fawiye fura mi me madola furu glalila muso ka herebe yere mashu yere mashu yere majam abana hui musobe komi ma fawe alakira nana sallallahu alaihi wasallam ka jonya jurutiga ko boy ka kla ka yere ma horaya no te durade lebu tay de boy durade lebu ere de nana ka muso faade ku lebu ni durade lebu tay tie muso langolo mi e Facebook sanvea ni durade lebu tay tie muso kele block da yeli muso ma ka ta durade lebu so tia ni durade lebu tay tie muso wolo de beta muso lebu kene ka yoro mina durade lebu ma ka kele ka o dete durade lebu titeme alakira ta ka sallallahu alaihi wasallam muso kumbi ke fenye femi na ko gafike ko sebe mais alhamdulillah amba uboro jonyala amba ukera horonyi ode kala kama ala kira muhammadu ale de kumi wasono e akone kira ye furu de ne bora furu la mufa bora furu la mba bora furu la ne era ye furu de ya furu kadile allahumma wallahi tadi abunyana aka femme shukrala note ita donga for the koko yenche fi kata fu tamala na tara de ngaba teremedi wabi woro e o kacha wa ya to wabi na
I terremoto de do katido tasuma du do kono I beta la tasuma kono du do kono note muso be furu do kono afaka du kadinu we I be du mi kono furu la I fa I wolo fa ka du o kadina du soro straka here be straka me ka je katae o ko re bengero la wa binani ali ndura so manjaw nga miri de ba ke kam so so miri alitashi o kele o madda mo anta we sira me ama furu siri kamulu ja alai o de abale nga fanga ko la ibeta sa di sebe kala ni ya sa di sebe kala ni ya boroto ami doka sola wa bana ko kunfo itala ni ki tatu sa di sebe de ndama fe ika furu sebe bi bolo aya koroto de iki sa di sebe bi bolo wa fe isana wala ko eni ndi al-salame o ayeta na ka salame ya sirai bunya de banga me fenwo fenke ala ko siraka ame bunya suraka anyini ka fowi aya jandu ni rola ni salame ya kena mulu an damina bunya bebeche al-salame o aya jandu lula o cheka aljine soro anaka sumalo bani ni nyoro la na ya mbalaka otado fo ulu bina fo ko kuma ko fema fo che o ka ku aunda be keneka son bebe do yoro kene yaro sisa furu chugo ya muso keleme sabali bu keleme taliko keleme kati keleme mundugula ya yaro e janya da sare dugunani ma kele ina se ko beke o sebi na pie me ni flani be dukele kono iki munu ku fara nyonga ala kama ni klele nyai ala ki demola afo doni manno katime dugunani nga passé du bala ngoro ke ka fusiri do be mulu ya le kebe flade bi dia ulube moni ni sugarosa na tara sisa Bamako TAYFA abita wafla de pour do no e kasu no kera ni meleka ubi ngo yele ko dando no kera do meleka ube mi fawku ko duti mi sebe na sa ni mandebli le ala ku ka ji manzaba amin ya rabbi wale dem fla de ubi bulu agla ni ka sota bena bogo ma ka suti kenai kana hile ma shikele na mi do nga hile fanati bulu hina flave kana ma shipla kofe ka dobla nyefe che ka aljine bendir ikoro ke sale ka muso toy ikoro ke sale ka muso na de un toy ili muso ni de un na foi du bomro sundigala ka soro be ni yo ke ika sunkara fude ikira kumola ishira kumola wa ishira kumola ti dore sundige adjate magonye yire ni torote wallahara foiti donc sunjo manja sungalo bido ka ba maminga sumbe mine kile saba o manja de kile saba doro ni ma suna ni bakulo suna konde duminike dafe bili inyel nye be shu ni nye suna hakli be shu dabi shu nyede be shu tamase fla be shu wa amine babulo fly obi shu meni bakulo suna kondi dumini dungli ijala be tamala imani ti fami be kenila imani ti fami chela muzara yesu ngalo ina yesu ngalo ina wa ali sanyo tawnga suwe ni mise ga fuwere re ko ni ngele yara do do wata wasaw bil haqq wata wasaw bis sabr islam logo blasrani che ikakla ku blasrani sabali no yu ngo fiye mana silame ya be chenjo abaka ndula opmana amena micro service
aywa togola abe baro dɔ kɛ silamɛw a y'a bolo bila a da mun na a ye maa ninnu sɛbɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد alhamdulillahi an y'a ɲɛɲɛ an bɛna malo in seko min ma ɲɛ bi u ye malo u ka malo dumani don ko dɔ ye wusu yɛrɛ ye an bɛna o bɔrɔ 10 n bɛ tila ka 1000 d'a kan dɔw bɛ n'o sɔrɔ bi ni ala sɔnna n y'a fɔ aw ye maa ti ne bolo k'an dɛmɛ mais ala de b'an bolo k'an dɛmɛ ni ala y'an sɔn f'an k'a fɔ ko sunkalo ye k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a kana jigi da faama ta k'a fɔ ni faama min y'a d'a ma ala kama wa a kana jigi da maa si ka fɔ ni min y'a d'a ma ala kama wa n yɛrɛ ta bɛ ka kɛ ala kama ni tɔgɔ ɲini don n b'a ɲini ala fɛ ala kana baraji dun wa ne siranna diɲɛ ɲɛ dɛ an bɛna sa diɲɛ bɛ ban an bɛ sa a b'a jan don nin yɔrɔ in na n'an ye min kɛ dɔrɔn o b'an ɲɛ ni malo dira min mɔ hali n'a ma Cheiko Amadou dɔn i jo o yɛrɛ de b'a baraji bonya kana ɲini k'a fɔ ko na n k'a dɔn ka bonya dɔ se k'a mɔ o bɛɛ to yen dugawu kɛ dɔrɔn i bɛ yɔrɔ yɔrɔ dugawu kɛ i bɛ yɔrɔ ye wa banna أيوة الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبي مسكرولا أبي طيفة ميجا لما بقول أفلى بوفو جيبون واتين sabu ame nega sanfɛ direct la diɲɛ ma fi k'an lajɛ n bɛ farada sigila yan kana kɛ maaw kɔnɔ yan ko in tɛ an bɛ yan misiri kɔnɔ yan ma dɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ k'an lajɛ nin waati la sisan o la nin de ye Cheiko Amadou ye Cheiko Amadou min ni aw b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa dɔwlen tɛ bilen ni ye Mali maabaw kɔnti bolo la n'i ma Cheiko Amadou fɔ i tɛ Mali maabaw dɔn Cheiko Amadou a nana diɲɛ na min kama a bɛ o baara de la de Ala bɛ mɔgɔw bila ka na diɲɛ na bɛɛ n'i ka baara don a bɛ maa dɔ sɔn diɲɛ hɛrɛ la nka o bɛ d'a yɛrɛ ma a bɛ maa dɔ sɔn diɲɛ hɛrɛ la o ni maa wɛrɛw bɛ jɛ a la karamɔgɔ kelen min y'a bolo kɔrɔtɔ Mali bɛɛ a ka ca ni san 10 ni kɔ ye ni maa ma se k'a bolo jigin diinɛ dɛmɛli sira kan kɛrɛnkɛrɛnya ma tɔrikatu tijaniya a darapo kɔrɔta ba ye Cheiko Amadou ye Mali kɔnɔ bi siga foyi t'a la tɔrikatu tijaniya n y'a fɔ n k'a bɛ waso ni Cheiko Amadou ye bi Cheiko Amadou a ɲɔgɔnna ka gɛlɛn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ tɔrikɛ baara sigi k'a ta ye san 10 ni kɔ Banakɔrɔni ka taa n yɛrɛ sɔrɔ Kati san 6 ni dɔɔni kana farada sigila yan bi a sigi ni sisan cɛ ko minnu kɛra a kɔnɔ kana fɔ ko karamɔgɔ Togo a bɛ ka Cheiko Amadou fɔ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ma se a e ka yɛlɛnne tigɛ dɔrɔn i ka sɛbɛn ko Cheiko Amadou ka nin bɛna a ka kanw bɛɛ sɛbɛn ka jigin ka d'i ma i b'a dɔn cɛ min don datɛ dɛ min kɛra olu bɛ ka fɔ n'o tɛ mori ka taa jamana in kɔnɔ karamɔgɔ ka ca jamana in kɔnɔ adamadenw ɲɛ yɛlɛla dɛ mɔgɔw tɛ tugu nkalon kan abada n'i y'a cɛ kelen bɛ se ka maa 2000 fara ɲɔgɔn kan kungo in kɔnɔ yan ale bɛ tiɲɛ bolo dɛ tiɲɛ de b'a fɛ jamana mɔgɔw y'a sɛgɛrɛ yan jamana karamɔgɔbaw y'a sɛgɛrɛ yan jamana kɔrɔbaw y'a sɛgɛrɛ yan o la ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ Mali kɔnɔ yan u b'a ɲini ka tiɲɛ in dɔn Mali dɛmɛbaa don Mali cibaa tɛ a bɛ Mali ko baara min na anw de b'a kalama anw minnu b'a kɛrɛfɛ o la bi n'o ye Mali wɔɔrɔw di bi ko sunkalo setɔ don o ma bana ne Togo la sabu a y'o ɲɔgɔnna caman kɛ ɲɛna
jamana ye média dama ya ka bonya wero dama ya o kene ka min kana jama yoyi ay mo lu sigi ay min ke bere dilo yoyi wala ni che abisaka fo nunu de ma ko nunu de ala ka walu ni dugulo sambe nga ni shira ka kule arajo so de tele so ko na fo ne de ni ka so ni ma no bo anta do yede subamaro ay no de bo ni min kera aya to ango fo sana o ti tunni te sabu akera de ni akiri tunna mali ko de a ko ma ba do ko te ma akume ni de ke aya to anga do fati ni na wala ame senzenna ga do sungol ko na de agora ka fen chama fo sano sungol ko kana wala ne aka ka di fidini ka mi ko semena ko na do fo sungol ko nga ka ni muso fe uka manga neme ka ni muso fe anga manga neme sabu anna kun fango de bla ko benye anna kun o de ka boni fe bele jire so amaro ay mo fa nyonga ya wulala ala ko anakira ko ay so amaro lame aka kala do lame alfanu de mako warasatul anbiya ko nabi nyimo chenta ko bolo be sela je shi nyuma bi ko no chenta ko yi ola ni nabi nyuma be kuma yoro mina mo ko ro lame ni nabi nyuma chenta ko be kuma yoro mina ulu kan lame de ola ayala me ame aw bi bangwadna sungalo awa be direct ana toma jambli Nam. amina do nawe sura do kono sisa no ala je ka no ye suratul baqara suratul baqara abera kumanye sungalo ba insha Allah sungalo kalo bonya min bala fanga shido femi do ni ma mi sala ka ke asra mi o ka shido nga ala bena cho wolo bide ni na tay ala bena cho wolo maka muso wolo ma kola ya foto ni tara suratu ankabut ira damne late abi uta odale ka suratu ankabut damne late ala ba fo ayo ko yala bela dele ba bisigite ko bela do algina korati wa o kuma ko mo oti do algina korati late de faga cho sega chien tulu ka do ala kanyona kungumbo nyona manyo de mi ko fara nyonga o bara do de sungalo muso kunda tubula ka cha be ko yeslami afaka fo mashima muso na ko kafri afaka fo chesima ko kafri ninga soro chentu bara galo du fina bara de kuma o tenteli de be o temede na to fina no sungalo o ko Allah subhanahu wa ta'ala ako sungalo e minye melaka to bara di sebede ale re janto me sumba to la yaro o defende ni blende magnifique bara o bara melaka o de blami ko ko sebe nga shu ako ba ale re ko sebe ale re jampola ale di sarula nga o shu na de serasa tellement que aw manda ko ina tellement que aw sigame ko ina lahara abi gande dara abe kwa lahara mo na washide sungole sito mi flene fudi mo pato de bichaya se papio de mo go do kodro ko kana shu o papie ma ye ebulo sa kalo tan la wati shi fo sungole sureli o papie ma so wati shi ban make kune dame ko ina amadala ne ba ajete menele kono nan jolu ni aywa koko na fujinu ulude yuma to flele sisano anga sungoi aywa klemi fana bana mina tay amba ni shigo fa ga doga ala ka hinana boy ala surabe hinana shundo amba gede de amba ke nala sona ombe jurumi ko mina shuni kle ote ko baba ona ni no ya etine dara ni na teme ko ne fala ka jurumi ko ka bana anga do jurumi na be no ya inshallah wala ante da ko da dagiri lala ala kuma na qur'an kono bara uz billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim naam
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Darab. Alak mana mu'minu faya. Alak mana slabo faya de. Wala. Ako. Sun kera aw ma wajibire slamo. Sun kera ma wajibire. Sumalo akera ma faridai. Ka ke jako yayi. Ala de ake jako yayi de. Kaloy. Wa angana miri ko Adam nena aw ndorana de. Ayi. Akoko akara jako yayi ka mo ka ko aw nye. Mamu temena aw nye. Sun wajibira uluka. Kasora kana wajibi aw kan bi. Oje. Sun yere a wajibi ko ye muye. Arabadon kubla suna akun de ye muye. Tikali mena sega ka da na soro tiendo. Ibe ka mini fo da soro tiendo. Ni wati na ambe jimmi go hage min ke. Ame dumuni ke hage min ke. Na fura ka damne fajiri fo ka kle bi. Ki kana jifo bi da e kana dumuni fo du. Ka je ni go ko. Ni ala ko te o ke mani de. O kuma na ko so ala ya sunke ka awle la jarabi. Ka koroba ka ngali mena shifle. Wala sa anga ke mu'minuri. Anga su alai. Ka koma munyu alai. Ida shuna sego bora ka fali ida shuna sego mena. Farkolo mu me bele de ka shunti. Awo abe telephone ba mbolo jaju kana laje. Ishune do. Kora fali se wala. Ka foli de. Na fi ya furabla e shume ala kara sallallahu alaihi wasallam ko ma do sera shuna ko la fa fo da surai fona kara akina ko na akina minanai Allahu akbar kasabu gale shuna ay dumuni ko sura fa fa be su yare che amo shi pe imli Allahu akbar shuna fa be ni wona fa bana man sungole mina to fle ala kana anta kala mina fuye ala kana anta kala ko munyu gwanza yi amin abu sungalo samu me barate ko yi sai kalu dara fly suye kalu kelen ndronde ala kalu kelen min ni ala bina ngali mana si fle de aw ne mina na jana yi man fi chama kalau tani kele iyo beke fefem kali dugo ke halalaula na kalau kele afore kle doro suera dala bu ko kle doro iki negelo ye ka toy ika dumani ye ka toy mana on de desemura ala kana ndese na foro ula ko ambe kele ko ambe ta do ala ye ko ta do aljine ko ratti antna do ko nyogo ne kai ne kai kamaro madala mara ya bu ayaman ma'dudatin faman kana minkum مريض أو على سفر فعدة من أيام أخرى. نعم. وشنو؟ كلي دما كلو. نعم. كلي موانو كنا دوال ما كلي بسبب بارا ترندو. أو نو يا سورة مامي مانجنسا. وان ما يبي تسا سرلا. نعم. كي بيسكي سونجو. بيسكي أتا. كماني بنا يباسرا. ngani bana amba ikapondo tasara awon do ko yele nyina ko ti ala be jafama o ala ti jafama ti le fo ka sarali awon moy baye ni do fana du ta sara la fara ko ibina tama kika shuntige dara nam ni do bina bo mutu la kata jala ko rabu be shuntige fa le tama ko jala ko rabu ka bo mutu la kata jala ko rabu kale be tama na aba shuntige Abang fone. Mais c'est là où moto là. Ah, les nases, les gars, on m'a. Dara ni orang mah. Ibu suni. Takama dulu. Tama mendo. Jatuh dua mendo. Oh, ina fo jatuh. Kilometri bisegi nywa. No be sura tama mina. Awo. Ibu sega sun. Waiba anganiata. Kasu era dongoi. Foni dona mawli kono wati mene. Shara tido ko ko da ikasu atigara sisa. Sabu tama agranche. Allahu akbar. Ay kabishi be e ma so shumble ko simle bla tama no tama era ma bono
aforo ko ni ba sira ka kuma bidi ko ni ba sira ni fu bla kwa ho yesu bla kwa zade mais ne ko oh n'a sɔrɔ a se b'i ye k'a sun ka taa o kulo 80 na dun baasi foyi t'o la baasi foyi t'o la voilà sira ala y'a labɔ a y'a dabɔ nɔgɔya de kama ala bɛ nɔgɔya de kanu adamadenw ye a tɛ gɛlɛya kanu ye fiyewu o ye tiɲɛ ye tara ala bɛ adamadenw fɛ dɛ a b'an fɛ nka mɔgɔw de ban bɛ ala la walahi tiɲɛ don ala kɛra sɔrɔ ale nana diɲɛ kɔnɔ ale ko ale misaliya a bɛ i n'a fɔ maa min kɛ ka tasuma minɛ su tigi fi kiriri samiya fɛ i b'a dɔn ni tasuma minɛ kungo kɔnɔ i kelen fɛn ɲɛnamaninw bɛna don tasuma kɔnɔ o bɛna don a kɔnɔ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ u bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka don tasuma kɔnɔ ko ale bɛ i n'a fɔ tasumatigi min kɛ ma tasuma minɛ ni kira ko ten ko fɛn ɲɛnamanin minnu bɛ ka na ale bɛ k'u kunbɛn ka bɔ walasa u kana don tasuma na ko nka dɔw bɛ caman bɛ tila ale la ka don tasuma na dɛ caman bɛ tila la minnu bɛ tila e b'o mɔgɔw de dara minnu bɛ ka tila dɛ ala kɛra la ka don tasuma na dɛ o de minnu banna ala kɛra ka fɔ d'a ma ala kɛra bɔ k'an ka da yɔrɔ min na dɛ minnu banna ka da ye olu de ka tɛmɛ ka don tasuma na ye mɔgɔ bɛ se ka wari de bɔ ka taa jurumi sa nka i tɛ wari bɔ ka taa alijinɛ san dɛ ayi ne ye nin fɔ ne b'a fɔ k'o bɛ se ka kɛra mɔgɔ bɛ wari de b'i kunna ka jahanama de san nka i bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma wari bɔ dɛ Allahu akbar minnu bɛ sɛlɛ d'i ma o bɛ sɛlɛ de sara jɔ duman ti min wari ma bɔ dɛ cɛ o ka di dɛ ni mo bɛ wari bɔ a fɔ o bɛ min i bɛ wari de bɔ dara i b'a o b'a kɛ kulubali jɔ minnu bɛ k'a kari o k'a timi ni wari ma bɔ ala ko tɔ alimami aw b'a dɔn o bolo sanfɛ a y'a dɔn fɔ ye min bɛ sɔrɔ fu dɛ ala ko ta min kɛra adamaden ni ye ko a bɛ dugu kɔnɔnaw na n'i bɛ taa sɔrɔ ye fu mais ni sigila e kɛrɛfɛ k'a dɔn min don o ma sɔrɔ fu dɛ dɔ ye wari bɔ dun ne ma wari bɔ o tigi ye wari bɔ k'a san ka d'i ma o tuma a tɛ sɔrɔ fɛn nka i bɛ seliji ta a t'a gosi la k'a k'a f'i ye ko wari fana fana k'i sigi ayi o tɛ kɛ o tɛ tiɲɛ i bɛ alijinɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma wari bɔ nka i taara ye yɔrɔ ninnu na yɔrɔ kolen t'a fɛ ka tɔgɔ fɔ n'i sera yen kabi da la i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn ninnu a bɛ feere o tɛ tiɲɛ kumana mɔgɔw bɛ ka wari de bɔ ka taa jahanama san ten misiri dayɛlɛlen filɛ a ye na se de an ko misiri anw bɛ to yen an bɛ tɛmɛ ka taa a san ten ala kana ko mɔgɔ si a ko sunkalo ni maa min seereyala la k'a fɔ sunkalo kɔni ko a donna sa i ka sun dɛ ayiwa ko kelen bɛ yen f'an k'o de fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n'i ye maa min ye sɔsɔliba la ko dɔw la ko tiɲɛ man d'a ye fo ne yɛrɛ de ka ye ɲɛ na n tɛ sun mɔgɔ bɛ sun na tile 3 tile 4 a ma sun kɔnɔ ko f'ale yɛrɛ ɲɛ ka ye ni fiyɛna don i n'a ye ni fiyɛna don i f'i k'a ye fana dɛ ni fiyɛna don min n'i m'a ye n'i sunna ayiwa i bɛ nkalon ta dɛ e ye kira y'i ɲɛ na wa ayi mɔgɔw seerela dugu kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen e yɛrɛ ka danaya bɛɛ bɛ sun na i ko ayi ko fo ne yɛrɛ ɲɛ den kana se k'a tigila mɔgɔ a ma diinɛ faamu dɛ a bɛ silamɛ la nka a m'a faamu fiyewu o de kosɔn ko dɔnniba maa min ye dɔnni kɛ kosɛbɛ n'a bɛ alako kan o ka suna o ka fisa ni kunfin ka alabato ye a sabu ale m'a ɲɛdɔn a y'i k'a ka ten a hakilina dɔrɔn a bɛ ka baara kɛ n'o ye gafe bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni silamɛw bɛɛ n'a k'u y'a ye k'e ka tugu kɔ e ko ko abada nin se hali bi ko f'e ye dɛ o tɛ fɛ k'a sun dɛ yɔrɔ o ye fili ye dɛ mara nin ko de b'an ka jamana kɔnɔ an famana sa maliyɛnw tile kelen an faman'o ma dɛ ka jɛ ka sun tile kelen an faman'o ma dɛ a y'a to n'an bɛ fɛ ko in ka taa ɲɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn sen na dɛ yɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ k'an bɛ taa bɔ o taa bɛ na gɛlɛya dɛ f'an k'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma walasa an ka se an seyɔrɔ la taabolo ko an k'a mankan nɔgɔya ten waati dɔ sera sa dɛ e tɛna bɔ i ta la ne tɛna bɔ n ta la an bɛɛ de bɛ fɛn kelen de nɔfɛ n'o ye ala ye an ka laɲini ye fɛn kelen n'o ye alijinɛ ye mun b'an se ɲɔgɔn ma de i m'a ye ko ala ɲɛna fila bulon b'o bɔ ka diɲɛ ɲɛna fila dugu kelen t'u ba wɛrɛ o bɛ kɛnɛ kɔ hali jama kelen t'u bɔ a bɛ kɛ bana kelen waati bɛ ɲɔgɔn bolo ja
Mana anga naje. Nam. Anga to ita. Nam. Atayola sa. Nala soda. Inshallah. Inshallah. Abikati. Wala Amadou. Assalamu alaikum. Bismillah Sidibe. Aywa, alhamdulillah. An balimakɛ togo Naam. n'o ye an b'a fɔ kibla Nam. kibla ye tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ jumɛn Abdoulaye Kone komi a bɛ bɔ Buguni kibla Nam. o tɔgɔ in kɛlen bɛ k'ale tɔgɔ minɛ kosɛbɛ Baginda ani n de kumana ɲɔgɔn fɛ Nam. ale de ye n ka titiri kɛbaga ye Nam. so minnu bɛ jɔ ni titiri fɔnse bɛɛ k'u la ale de b'u kɛ Nam. a ko n ma k'a fɔra ko an denkɛ ka kɔɲɔ bɛ yen Nam. a ko ni ale nana Naam. a bɛ na se yen Nam. donc a nana du terrain kelen Naam. Baginda kan kɔnɔ Nam. ko k'a di an denkɛ ma Nam. aw sabaw bonya a bɛ dugawu sɛbɛkɔrɔ k'a ye Ani Sheikhani Baraji. nin ye a du terrain jiko 6nan de ye ne ma Allah. Ala kasra. a ye foro di yan Bien. sɛbɛn bɛ min na ko nin cogo fana Ala kasra. ale ka diɲɛlatigɛ bɛnna k'i bolo baara ma mɛ barika b'a la barika b'a la hali sisan a tun b'a ba kɛrɛfɛ ayi ne taara fɔ a ka so yen don min n y'a sɔrɔ da bɛɛ sogololen bɛ i b'a fɔ ni buguda jiginna n y'a wele k'i bɛ min ta ko n bɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ k'i bila yan n b'a fɛ ka tile dama kɛ yan ba bɛ den minnu bolo fa bɛ den minnu bolo n'u kɔrɔlen bɛ wallahi fugula bɛ fugula min b'i kun na i yɛrɛ ɲɛ de t'a ye maa wɛrɛ de bɛ a ye k'a dɔn fugula b'i kun na mɛ e ta ye dɔrɔn fɛn dɔ gbɛlɛlen b'i kun na ba min b'i bolo fa min b'i bolo n'i y'a valeur dɔn i ti kulo kan i ba kɔrɔlen ni de i fa kɔrɔlen min gɛrɛ a la i k'i sigi a kɔrɔ ala bɛ barika bɔ a la k'a don i la k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ ba ta ye fɛn ma bɔ fa ta ye o de y'a to nin kamalen sera ka kɛ o mɔgɔ suguya ye bi a bɛ diɲɛ nafa ne b'a dɔn a bɛ diɲɛ nafa ɲamakala dɔ nana ne deli n ye dugukolo kelen sɛbɛn d'a ma ɲamakalakɛ sera a ma ye a ko seko de ye ne ma n ko awɔ taa seko ta d'a ma kelen minɛ a ma kɛ ten ne dɔgɔnin dɔ bɛ yan san 20 ni kɔ Bamakɔ yan a nana sigi n kɔrɔ n ko e ka ko bɛɛ de ko a gɛlɛyara dɛ ko hali sibiri ɲɛ kelen dayɔrɔ tɛ bolo Bamakɔ yan n ko hɔn tɛrɛ kelen na taga nin fɛ a bɛ taa yira i la a sera nin ma yan ko seko de ye nin fana den ma ko ɔhɔ a ko taa seko d'a ma taa d'a ma hɔn kelen na ka tila ka cikɛ yɔrɔ di yan foro di yan ko hɔn ala kama o ta k'a fɔ a kalifara o tɛ dɛ o de kɛra ne b'o de fɔ bonya dogo a ka gɛlɛn ne ma n'i ye bonya kɛ ne ye ne bɛ kɛ jama rɔ i b'a fɔ nso di n bɛ kɛ i b'a fɔ ni nso minɛ na n bɛ kuma su di bonya ka jugu ne ma dɛ o kama semaine tɛmɛnen an taara Banikɔ Amadou Togola filɛ nin ye o ye Amadou Togola ye sanfɛ école ba ninnu n'o ye lycée o maître don denmisɛn don ala yɛrɛ ɲɛna a ma dɛ yirimajɔ n'i ye nin ka so ye ka n'a fɔ k'a tigi ye nin ye i b'a fɔ ko nin tɛ mais fɛn min y'a yɛlɛma jɔ i la ka taa sigi jɔ i la burusi kɔnɔ lycée bɛɛ jɔ i la dɛ mais fɛn min y'a yɛlɛma ye don ba ko Amadou m'a fɛ ka to n cɛ su kɔrɔ ye a di musokɔrɔba ye musokɔrɔba taara ne ta don min a nana ne ma a ko Sidibe ko naamu n na nin fo o y'a sɔrɔ an bɔra du kɔnɔ ka ban a ma kuma in fɔ yɛrɛ a nana bɔ i ka sanji la a ko n nana ka n'a f'i ye
anga anduru dunno ibo kuma ingoro ni ye ban ko ka kai ani buguni ga ka lu de bendo anga anduru dunno kulu bali munum be lu ene nyini ga ko ni ngora ite capturó do nyoma na toro na ngo toro de na gerela sa anga anduru dunno na iba misaliya ta yiri minga abe komi yiri no fo dobe na falla yiri tula ba mere ke yiri ni ko be yiri fanatike o de aturu ni na yiri sira ko do ngo kono adama de hakilima o mi desa ko so ba tara ni fondi ne yenga du ko lo yoro faso kono du tere woro be bunya metri bisaba di ko me kasa kanze do kamolo do faso kono ka desa la chaki maso asale ko me mona ne ba la bo ne re on ba bara la no e do bitu ni faso de oni ka fe al madu dunyoro jugula ne tura alako do mina nin kamale nyira lana ko demisen sebe do ngoro ke yaya de hayira ko ni ne ma sebe de akwanga ni do ni bulu to alama ko menzi do ala san sheki amba lora ina ama so kana ponda ka do bada ko bakono ka ponga ka yoro chechi hali pondla la mane nyefle mfa so do ngese ka keleke ila to alama men ngamale wulila ki do kalo kele nga dugu kono farila min jirama pondala badala o valeri ka bo tumena min ne mai min mena dnemo kuma bo no fe bari ko gouvernement ka sira di wanda ko bashi tala etikla ne labli yore ngo be bibulu anga masonge no e soy ale de anga zavia mo adamu ale tununa koro de ni ayara mana juila ako soy amajo we soy do ka ba hakilila ka kla ka pli ka be kalofu batima bay Amadou mabbe wari min bi ciaka telephone la do no ni wari cila ni ko be wari do wari ci telephone ba fo ayafu ye min ci aka ca fere tsika ci nga dorometa halo konde man nyaga mi dodo ku ye tewdi nayi nere ko ma fo me wari do mo bu fo ayakay me ko tinya ni nya ci ku ka balayro ina ta kon donc ni ma no ni kene sisa ma ya kan ka fo so ya ka de ma ya beflia ka yala ma juila ande ma munu mi nyu anfe ma so groupe do de anga duba be ku bitai Amadou ngo konno kale to bolola o tikede ne be sanje kerefe ya u ka to ne fe ya u ka domini u ka fembe karamogo kana foi saraya Allah nyere bi ndebrouiller men dona be bara ingera ta fo ka ba bara so apane ni so blila yu nyinga ngo joila maka juruba la wa ko karamogo hali drome tandama bara miketa ni nyina na oko ala bi ya fa me lahara me waleta ala to ya fa de ayi no ala ko fe mi seta le ode wi iye ma mi to o ya fa ni sebo e mo seta ala yi mana munu yake usarabe ala bulu so imlido abudu tarawele ka sen ndogonu ma Bamako ya uyu da moto ka kabo ya fo duila ubora ya fayiri la an serai andara soro be da faledi Allah yeso bli ka ban odugu je ka kla ka so fo ka keji ka soro kana
ka yirawla al-islamiyya kadi mamun ye ni kiye ke de kanga tani jugula ne ga le so de ajo zavia min le so de ajo anglale so na ko mi se berani denne ne re bora ka nyongo ko mi so sira ka jongo nga chande zavia fikiri do so ko kangu do anyanze tirindi yoro mina okera metri kono ndengese ni mabunya ko jungo setanye de kwanga waka anyanze ke ka tirinde chita kan shwaka ala na fere bedamo so mi yoke woni kiri tara juila ni asoro ni fe lo bawche wallahi otike mana mo ka woni ma kanga fo ayange ni etaka fo ko ala misando ka ba fa ademso ka sela me fufiri kwanga kezavia indila ya ma nyina fe ala kama ni islameye nyogo doy ko ala dondo abino islam nasiya ko kuno jeli yadu akana so furusiri ngaka ko fi ala misa do lanzara ka be dafale soroya anga furu inziri ka di ala Solomani so ademuso ka furu anga siri ka di ala au sabo ala sabo dume ka ka bunya no na se Amadou e tamade anana shi ni ala sona nya fa ni so bana kana bonye anana kana bonye ni aba fu ka barkada ka so ere fu ko ya awo fonye na to e ready ma hage ni mana bita so o yo gere sege mais mi mami me kene ka wera de ko do de furu dugaw be mi no ma no te sumo sama taro ko sebe jombe ya no te furu ko mbala ko e taro ya o e ka kele mine mimi furu de ko do so ay sumo sama tare muso ne mimi na furu ko de ma hake bi mana soro o kata di ademuso ma wala aketugo be na fo aya famu togo wala e ba fo o be tu fi yoro e be wule ki jo e ba ta kelengele amambo wala be ta bla kila tugo me anyebe fu mo demuso la kodo le la kodo munu demuso bi fula ayesi gese goro ni ala ya anu ay mingi afon ante ma wona ko to ani ala sunama amna wala abesi insha Allah ko ma wona ko ma be ma gora aka ke to fo wala juma na takara be abidi ma bare mana ne ba aflani ba bare donc ko ngangele ne yake katugo drato o won menye o ni o ni saka ake ara ate ya be kuta safe mami mai ana koi mana abiti ai ni baba fo ko Mamikla fo ko na fi tuli mara mana begini bama ko ta ko ke tuli ni mo ma ni so ma de ni ma ru na bana na cuma na tan inshallah shugo la ni mana oho afla ko ma ta ko fa có phép mà thì mình để bắt lấy có phép mana oh bala oh tay atau dia sama ye mana bebas singgoy ay sama dia ni mana
Semua alhamdulillah. Ibrahim Kalfana. Sabar. Abana. Bon, comme ça kata kene ma me mo tuku ka mo ko bike. Ko to almami. Aw bunya bala. Mana ko baro bina kina shira ko fi sawala. Mana amana seza ga go kana ga. Ta mana ko ni. Wa fu bize kana. Bisa ba? TAYFA meja Allah itu ni suka merudi farada sila abana sumano nyabla bara udu sisi to fila suka merufe ulana insyaallah sego me na kira juwe sego me na kira fiye jiri umar kai sunna ala tuba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Doa malu tahu. Doa tahu. Jema Traore. Jema Traore. Jema Traore. Apa film? Bagar minata sama je. Bagar minata. Bagar minata sama je. Assistant so. Assistant so. Madanga sama ke. Madara. Abu mo bonyo wana le. Satajan dunia. Satajan dunia. Koniba Traore. Koniba Traore. Suta bani. Ona bechola. Traman Konate. Raman Konate. Raman Konate. Bala Traore. Bala Traore. Seydou Koulibaly. Seydou Koulibaly. Salut Ami Souma. Salut à Doumbia. Ami Souma di bituma do ala oyeni. Allah ka tuma wara irana. Aywa alhamdulillah zawiya kono ani alislami o mulu ngora yorore amaji ni alafe atita ni mare o juma amaji ni alafe amini ge alai fakata aka sungalo fu ni sungalo fu sila utanga ni maya bali ni ala ya sidama mamunu ma soro na ba soro fakata to ala soro assalamu alaikum. Kan wasu ya dan na ya
Kabina sigira fona ama punya sikit dia bana mana tanda kata kabina dam nera kana to ko bayate ko ni ma don wore tin ake ma fe wore ke ayra fe ma fe ikikan ko fo jama ko me kabina a folo do ni punya ta bana do flana kana bila ni do o ma ko fo ko ta ba ma te ngado ayra fe ngado haketu sallam sallim aywa ni ya dunya do karman kon nana ya kabina kon nana cece ay sira fara kene fara on ke tronche ay sira ba bokana ba ay yuma ya minke ala akira ala de yana akira bela de yana kambine mutura ana tera kana farada ayo bunya ke bela de misilite ni an te job dawra ko chemisen so ayo job da ko bela de yana ba yo malo min ne mon asya fila o yeni ala saba aw saba ala ka karama kene man tan ko kira la horo mo ala ka kansi ko wani ala ni kira jati ko amin ko na be karam go fu ay bunya man ganye ni tana bunya la hakili fe na ma dili ka kila no kila o be bunya hakili o ke sisi ka ne bunya kan de ni o ali ma ni sita ni ne banan bunya de o ma ba fu ala ke baraka da wala balmaka do fana bora ko ka Cheiko sebe ko fo do e sedi kulubali ko kuma ka kala mandoni ko ni malo soro chef lana de ka ko Cheiko yoron ni adira alema vraiment na ali jenika atazaka soro fiu ne ko ba fo jama dro ni Cheiko ka ko la fitini de anyelo jeme jole nya fo nga kuma wuti menena mo ma do hal sisa de mali yara ma do folo nu ya do mali prison do wuri ka segere ministre do wuri ka segere wallahi ka yira jemana nin nyora chara jamana ngono jamana be tigeme kono wala ko ko nin nyora che jeli be jamana ngono nu de sama ka ke atem abem bolo hotel soroni ka tikiri ala ya so wa ka fa da mo do ko sa ka ni barange manai ni barake amma bale ona be Cheiko fo ka baraka da shini kena da dama baraka bala de baraka balo wallahi imam ko baraka tan na yen community akara bela jire ina farana sigila man ba muso do ya ka be fa boya sai ga Cheiko alibi akwane anta da so la ko anale anyambla hakli mandara wa malo fala ne malo bara sabana ne se wali bi alaka manye alaka kan do yona anyo boya min kanya alaka boya ala de bese ka sara alaka sara ni sara ko mane alaka kan do yona ali bi alaka hakli mandara Cheiko suma ko ka bra do ga jama'a bela jire kan ganiyata aka do ta gine Dole ka keni amin ya rabbal alamin mami ye do soro nashina taga jike biton kono ika bla kono ni ya bla kono ika di demso fla do asira do adumo ka doni mi ka klaka ke jila ko kuna shenani ma dafa ka banga belo ni ala sona nyaani ni ala fe ala fu no yawo ala ka no ya ka soro ne tunda do ala min na doni ka soro ne kunda kala ala min na jira ma do ala ba do abe minya ni ne ma da mo ati do re dia ala beti na ko fondi mo ko ma ni ma do ma ati do re dia ma ala ka sabati ni ma ya ke ala ko dim sufu ala ko ben fu ala ko ben chen ala trana so mo salli ala nabi aya sika ka mo so no tikili mo ka ni ma ya so do tikili ni ay dugo ke ibe ta so do be kana aw do bi na mi so ka bo ni tay ay dugo ke ewa ni de Cheiko amori ulaina TAYFA to beja cheba mi be mali do ko kambi e TAYFA meja be wasunai chembe torikatu tijaniya ko nabi ni mo be wasunai kuma na ode ni farana sigila be inshallah ka be bi wasikalo ma no be na juma be ma kuma
wazifa ni hadra bana ko fe aflaga mo kila ne ke ulena islamu wi sungalo ka ka akubena akoni ta bane de ni ko damne de o ko kula foli fana se wono ye bonya ke siko yere inshallah bu bisa ko fo ko wala modo la bisa kana ku chende ma farabana atina fi dina hasana wa fi akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab tafida bijalla rabbahu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh